رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان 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 السنة دي تغنيني الله تعالى في كبو إبليس اللعين تورما. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن ينسيني الله تعالى تبو بركة ما ألم يجي هنا لوكوليتي أن الله هنا كرنجرلي. نعم. سابع سورة المائدة. أمي سورة المائدة نفتقولا تقفلنا. نعم. يا أيها الرسول. يا أيها الرسول يا إكتدي. بلغ. لا سلك. ما. فمبلا. أنزل. نو جينا. إليك. كان محمد ما من ربك كبوي ما يرو. نعم. وإن لم تفعل. نما كأوكي جوينا. فما بلغت رسالته. ما على كتيلا سيد. والله. ويكادو على. يعصمك. على بي محمد تنا من الناس كبو مغجوما على كانتنا. نعم. إن الله. يكادو على. لا يهدي القوم الكافرين. على تيف فيتري ولي جما كلو كاندا. تيكي. نعم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك. يا محمد يا أيها الرسول يا تشيدين. نعم. بلغ ما أنزل إليك من ربك من جننا على يورو كابو على يورو كنا دي محمد ما الله سي كنا جرو كنا سيغا مي أفوري تشومنا أفوتي وإن لم تفعل ني ما فو أفوتشو يري يري لا فما بلغت رسالته إما لك تشيلاسي إما لاسي ده أبمانا وكو ni kuma ka ca dɔɔni tafsirikɛla dɔw y'a yira k'a fɔ ni aya in nana parce que alakira sallallahu alaihi wasallam ani yahudu ni nasaraw de tun bɛ sigi la Madina waati nana gɛlɛya u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ yahudiyaw kun ka labɛn ni fɛn ye dɔrɔn ka kirako dabila o la fɛn o fɛn bɛ se ka mɔgɔ nege bɔ u kelen bɛ ka gurupu dɔw dilan olu kelen bɛ k'u yɛrɛ kɛ silamɛ ka don diinɛ in na ni silamɛw wulila k'u bɛ seli u yɛrɛ bɛ seli ni silamɛw k'u bɛ fɛn o fɛn kɛ u b'o kɛ alors mais n'u bɔra yen u ni yahudiyaw de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ji jukɔrɔ o tuma na u ye kira degun kuma dɔw kun bɛna kira k'a lase jibirila fɛ tuma dɔw la a laseli bɛ kira degun kosɛbɛ fɛn dɔw b'a la min ye kira yɛrɛ ka xaasiw ye fɛn dɔw b'a la fana min ye adamaden bɛɛ ka amu ye a xaasiw dɔ ye a ye muso min ta ni o ye a ka lamɔden muso ye zeyidu kelen ka muso in bila mais kuranɛ ko a ma ko an y'a tali daga e ye pour que dɔrɔn mutabaniw minnu b'a fɔ mɔgɔ ma nin ye n den ye a bɛ bila i denya place la ka sɔrɔ i den tɛ pour que a kana kɛ haraju ye mɔgɔw kan k'a fɔ ko olu muso tali ti daga ye parce que u fa ye bon o ye xaasiw ye parce que o kuma in ka di kira yɛrɛ la o bɛ kira favoriser a ka furu kɛli la bon o dɔw laseli o tun b'a degun ani yahudiyaw min bɛna olu kan ani nasaraw min bɛna olu kan ko o dɔw laseli tun b'a degun ko o de la ala y'a gɛlɛya ma ko f'a k'a fɔ ten o ye fariku dɔ ka tafsiri ye fariku wɛrɛ ko non k'o tɛ Sedina Ali k'a fɔ ni kira tɛ yen sallallahu alaihi wasallam ko Sedina Ali de bɛ bila a nɔ na k'a fɔra a k'o de lase o de laseli gɛlɛyara ma u kana n'a fɔ k'a y'a kɛ balimaya ye n'ale tɛ yen a balima dɔ de bɛ bila a nɔ na ka sɔrɔ silamɛ tɔw bɛ yen o tuma na k'o de gɛlɛyara ma ko ala ye nin aya in de jigin o la o tuma na min tugura la dun a ko wallahu ya'asimuka minan nas ko ala bi i kisi mɔgɔw ma mɔgɔw tɔɔrɔ ma bon nin yɔrɔ in na wallahu ya'asimuka minan nas ko nin y'a sɔrɔ kira bi garde de gardiw bi si k'a kɔlɔsi ɔ n'u y'u sira k'a kɔlɔsi ni dugu jɛra u bɛ taa o tuma na o waati la kira kun ka ko ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que n'u kun faratira dɔrɔn juguw kun b'a faga bon o gɛlɛya min ni o nana ni kira kun bi kɔlɔsi o tuma na ko nin aya in nalen a hadisa bɛ na ni an b'a Aisata de ka kuma ye ko nin aya in nalen ko wallahu ya'asimuka minan nas ko kira y'a kun bɔ k'a fɔ silamɛw ye ko bɛɛ ka taa so
ko ala ko a b'ale kɔlɔsi bon mais nin kuma in o ni wale yɛrɛ cogoya olu tɛ kelen ye parce que wallahu ya'asimuka mina nasi n'an y'a lajɛ a nana de l'établir risala kiraya ci seli kan mais a mana kɛlɛyɔrɔ la n'a bɛ se ka kɛ ka kira kɔlɔsi ka bɔ juguw ma i n'a fɔ an b'a faamu cogo min bon n'a sɔrɔla a kun nana kɛlɛ ko dɔ de la parce que don dɔ la kira yɛrɛ kamana gɔnna a ma se ka sunɔgɔ fiyewu parce que ala ni juguw fanga bonya kojugu fɛ a dɛsɛra ka sunɔgɔ an b'a Aisata ko ala bi jɔn d'ale ma muminunw na min bɛna ale Mamadu kɔlɔsi parce que pour que a ka se ka sunɔgɔ k'u b'o la dɔrɔn u tulo bɛ sahaba dɔ Saadu bun Abi Waqas u tulo bɛ o mankan na kɛlɛminɛnw b'a la kɛlɛminɛn mankan bɛ ka bɔ ko kira ko jɔn don ko Saadu don ko e bɛ mun ɲini ko n nana i kɔlɔsi de k'o la dɔrɔn ko kira y'i da ka sunɔgɔ ka lafiya parce que mɔgɔ dɔ b'i da la ka ban k'a kɔlɔsi bon n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn wallahu ya'asimuka mina nasi a kɔrɔ tɛ ko mɔgɔw ka tɔɔrɔ tɛ se k'i sɔrɔ nin yɔrɔ in na parce que a nana kuma laseli de kan a mana kɛlɛkɛyɔrɔ tangani kan mais nin bɛɛ kɔfɛ nin aya in kɔfɛ kira ye tɔɔrɔw sɔrɔ minnu gɛlɛyara yɛrɛ kosɛbɛ o tuma na fɔ kafiri minnu bi silamɛya nangari bi u bɛ nin aya in ta k'a fɔ ko ala ko wallahu ya'asimuka mina ko kira ko mɔgɔw ka taa bon ko nin dun y'a sɔrɔ o kɔfɛ y'a ye bon an b'a dɔn wallahu ya'asimuka mina nasi nin mana yan kɛlɛ kɔlɔsili kama nin nana de a k'a ka kuma k'a fɔ ale ala b'a sabati jugu tɛ se k'a yɛlɛmɛ voilà o de ka gɛlɛn fɛn bɛɛ ye voilà cidenya in dun lasera wa kuma minnu fɔra fo ka diɲɛ wuli kira yɛrɛ ka bannen ni san 1400 caman an filɛ o la mais hali bi kuranɛ ye fɛn kura de ye mɔgɔw bolo o b'a yira wallahu ya'asimuka mina nasi cidenya sira kan o kɔni dafara ala ko cogo de o kɔfɛ a ko ala t'i fitiri wale jama kanda dɛ maa o maa kɛra fitiri wale i ma ɲuman dɔn ala t'i kanda fiyewu na Muhammadu a fɔ ya aw kitabu ngew n'o ye yahudiya ni nasara ye aw kɔni tɛ foyi ka diinɛ sira fɛ fo n'a ye tawurata jɔ ka injila jɔ ani min jiginna aw kan ka bɔ a ma yɔrɔ wala yazidanna kathiran ngale na abi caman jidi yahudiyaw ni nasaraw la fɛna n'o jigina ka ne Muhamadu ma ka bɔ i ma yɔrɔ n'o ye kuranɛ ye dazakuna wa kufuran ani kafiri fiɲala nga jigi kana tigɛ i kana hujini firina i kana hujini kafiri jama kan o tuma na ala ko cogo di a fɔ yahudiyaw ni nasaraw ye lestum ala shay'in aw ti foyi kan fo a ka tawureta baara cogo la wali injila ka injila baara cogo la wa ma unzila ilaykum min rabbikum ani min jigina a ma fɛ kana ama n'o ye kuranɛ ye tant que a ma nin baara aw tɛ diinɛ yɛrɛ foyi la nka nin kuranɛ min nani filɛ wala yazi minhum o kumana fɛn min jiginna ye Muhamadu kan o ti foyi jidi u la mɔgɔ caman ye min bɔra i ma yɔrɔ n'o ye kuranɛ ye tughyanan a b'u bila dansago de la ani kafiri fiɲɛ u bi dan sago danbi sago u fɛ u bɛ tila ka kafiriya sɛbɛkɔrɔ kɛ parce que hasidiw don ala bɛ ka fɛn minnu jigin k'e bonya fɔ k'e ka kiraya fɔ olu tɛ fɛ k'o mɛn o tuma na u tɛ foyi jidiw la fɔ n'a kɛra tughyanan wa kufra o tuma na tiɲɛ na wo na i bɛ tɔgunaw de sɔrɔ ayiwa ani kafiriw na ayiwa ala k'an kisi fala ta'asa nga Muhammadu kana hujin dɛ alal qawmil kafirina kafiru kan la u ka fɛn bɛɛ haba mansuru do kuranɛ bi dafa i ka kiraya bi dafa a bɛ k'a kɛcogo la fana na i k'a dɔn mɔgɔ minnu sa n'olu limaniyara ani mɔgɔ minnu hadu
n'olu kɛra yahudiyaw ye والصابئون ani yahudiya mɔriw والنصارى ani nazaraw من mɔgɔ min sa آمن بالله n'o limaniyara ala la واليوم الآخر ka da lahara do la وعمل صالحا a tilala ka baara ɲuman kɛ فلا خوف siran kɔni tɛ عليهم o tigilamaw kan ولا هم olu yɛrɛ ma kɛ yozanuna k'o bɛ wujini e y'a faamu إن الذين آمنوا i k'a dɔn mɔgɔ minnu limaniyara الذين هادوا mɔgɔ minnu limaniyara o kɔrɔ ye ina lezina amanu mɔgɔ minnu limaniyara ka tugu e muhamadu kɔ walezina hadu ani maa minnu kɛra yahudiyaw ye wasabiuna o ye ko firqatun minhum o ye yahudiya jamakulu dɔ ye dɔw ko o ye yahudiya karamɔgɔw de ye namu wa nasara ani nazaraw من آمن man amana billahi olu cɛla kɔni ni maa min dara ala la باليوم الآخر ka tila ka da lahara do la وعمل صالحا o tilala ka baara ɲuman kɛ فلا خوف عليهم siran t'olu kan ولا هم يحزنون wa u tɛ hujini lahara siran yɔrɔ t'u kan u bɛ don alijinɛ na mana nin aya in yɔrɔ la sa an ka silamɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen karamɔgɔbaw don parce que min yɛrɛ dɔ bɛ na o ye maganka yɛrɛ ye ale y'a jira k'a fɔ komi an y'a fɔ ya ka kɔrɔ ale y'a jira k'a fɔ bɛɛ bɛ don alijinɛ na kerecɛnw bɛ don silamɛw bɛ don ayiwa hali misi batolaw bɛ don bon a nana n'a ka dalilu minnu ye bon o dalilu dɔ don parce que a y'a jira k'a fɔ a fɔra de ni maa min kɛra silamɛ ye bon silamɛya ma daminɛ kira la kira o kira cira a bɛɛ ka mandenw ye silamɛw de fo mɔgɔw k'o faamu o ye kelen ye mais o y'a ɲininka n'i ko mɔgɔw minnu kɛra silamɛ ye n'o ye kira mando ye a fɔra ni maa o maa ma da ala kira la o tigi ye kafiri de ye a bɛ don jahanama na a ko tiɲɛ don ko o fɔra o kuma in de la ko mais ko bi tɛ parce que ko bi mɔgɔ kan ka da muhamadu min na ko dacogo t'o la bilen denmisɛnnin min wolola ka kɔrɔbaya a ɲɛ bɛ bɔmu dontɔ la sugu fiyɛw la mɔgɔw bɛ faga a ɲɛ bɛ bɔmu dontɔ la kerecɛnw ka egiliziw la mɔgɔw bɛ faga a bɛ fɔ a ye ko muhamadu ka mɔgɔw de bɛ ka nin kɛ mɔgɔ minnu fana bɛ nin kɛ u bɛ alahu akubaru de fɔ ka waso n'a ye k'a fɔ silamɛya de k'u ka mɔgɔw faga ta bon den min bangena ten ka kɔrɔbaya ten ale bɛ muhamadu dɔn maa faala de ye ale tɛ muhamadu dɔn rasululahi ye ahan o tumana maa fa muhamadu ni maa min ma da o la ala tɛ se k'i minɛ ala tɛ se k'i minɛ parce que ni maa min ye silamɛya lajɛ bi balawu min b'a kɔnɔ ani ni minnu bɛ ka halaki bi silamɛya tɔgɔ la ka sɔrɔ a ka haramuya ala ko tɛ kira ko tɛ mais a bɛɛ bɛ da jeni kun na ala ka kira sallallahu alaihi wasallam a bɛɛ bɛ da mun kun na kuranɛ u b'o ayaw de bɔ kuranɛ kɔnɔ ko ala ko ka mɔgɔw faga de ko fɔ bɛɛ ka kɛ silamɛ ko ka mɔgɔw faga de bon est ce que ni hakilima min y'i miiri mɔgɔ min t'i hinɛ mɔgɔ fa la k'a faga ka bɔ a denninw kɔrɔ mɔgɔ min t'i hinɛ simin denninw na ka bɔn bila karew kɔnɔ ka denmisɛnninw faga ka ba faga ka fa faga ni hakilitigi min y'a lajɛ diinɛ min bɛ mɔgɔ bila o la maa si t'o diinɛ fɛ alors bi denmisɛnnin caman kɔrɔbayara o de kan silamɛya kɛra maafa diinɛ de a kɛra mɔgɔ bagabaga k'i hakili wuli i tɛ se ka sigi i tɛ se ka jɔ a kɛra o diinɛ de ye bi kɛnɛjala kan alors bon mais o la ni mɔgɔ min ma se ka da o diinɛ na lahara i minɛ man di dɛ parce que mɔgɔ bɛ minɛ ni hakili danyɔrɔ de kumana min yɛrɛ bi muhamadu ko la o ye maafa de ye kumana ni maa min ma da o muhamadu la o jeni man di mais muhamadu rasulilayi n'i ma da o la i bɛ taa jahanama kɔnɔ mais olu mana muhamadu rasulilayi sɔrɔ olu nana muhamadu safaku de sɔrɔ yen mɔgɔ faga muhamadu joli bɔn muhamadu olu nana o de sɔrɔ yen kumana n'u ma da o la ko lahara ala tɛ se k'u minɛ nin ye imamu ka kuma ye ko o la maa o maa dara ala la ko min ka gɛlɛ diɲɛlatigɛ la ka da ala la ka ɲuman kɛ k'o de don ni dara ala la ka ɲuman kɛ dɔrɔn k'i bɛ don alijinɛ na o ye olu ka yeta ye quoi mais nin kuranɛ aya in fana u bɛ nin de ta k'a fɔ yahudiya ni kerecɛn bɛɛ bɛ don alijinɛ na parce que ala ko yan a ko cogo di kuma yɛrɛ dɛmɛ mɔgɔ minnu limaniyara ani mɔgɔ minnu kɛra yahudiyaw ye wasabiuna ani yahudiya karamɔgɔw sira dɔ fɛ
wa nasara ani nazaraw من آمن بالله ni maa min dara ala la u la واليوم الآخر ka da lahara dɔw la وعمل صالحا a tigi tilala ka baara ɲuman kɛ فلا خوف عليهم a ye sirantu ka lahara don wala hum yahzanuna o tɛ hujini fana mais tafsiri kɛtɔ u b'a fɔ ko amana billahi wal yawmil akhir ko bɛ taa ni Muhamadu ka kiraya de ye ni dara lahara ni ala la ko f'i ka da ala kira yɛrɛ la o kɔni mana aya la mais tafsirikɛlaw ko o y'a charge nka o ti aya kɔni na o de la u bɛ aya in ta k'a kɛ dalilu ye bon an ka kuma tɛ o kan na لقد tiɲɛ don أخذنا ميثاق بني إسرائيل an ye bani israɛlikaw ka layidu minɛ limaniya kan k'u ka da ala la وأرسلنا ne ala ye cili kɛ إليهم kana bani israɛlikaw ma رسلا kira caman na كلما جاءهم رسول nka kira na wo na bani israɛlikaw ma بما لا تهوى أنفسهم ni fɛn ye min ma bɛn u dusukun ma فريقا kira jamakulu dɔ bɛ yen كذبوا u y'o nkalontigiya وفريقا kira jamakulu wɛrɛ bɛ yen yabutoluna u b'olu fa أكبر ya ye bani israɛlikaw ta kun kɛra ten a ko لقد أخذنا ميثاق بني an ye layidu ta bani israɛlikaw fɛ وأرسلنا إليهم رسلا an ye kiraw ci u ma كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم nka kira na o na u ma ni fɛn ye min man di u yɛrɛ ye فريقا كذبوا u bɛ kira dɔw nkalontigiya ko nkalon don وفريقا يقتلون wa kira yɛrɛ dɔw bɛ yen u y'olu fa i n'a fɔ yahaya ni zakariya naam وحسبوا naam wa hasibu u y'a nata ألا تكون فتنة ko foyi tɛ nin fagali ninnu ni nin nkalontigiyali in kɔfɛ فعموا o yɔrɔ in bɛ u fiyɛna sa ka bɔ tiɲɛ ma وصموا u tulo gerenna ka bɔ tiɲɛ mɛnni ma ثم تاب الله عليهم nka o ɲangata kɔfɛ ala nana tuubi u kan ثم o kɔfɛ عموا u tilala ka fiye وصموا u tulo gerenna كثير منهم mɔgɔ caman b'u la o cogo in na والله u k'a dɔn ala بصير ala ye yeli masa ye بما ni fɛn ye ya maluna kafiru bɛ nin min kɛ i y'a faamu a ko cogo di حسبوا ألا تكون فتنة o tumana wa hasibu an la takuna fitnatun o don wa نعم ko u y'a miiri ko foyi ti bɔ nin na hɛrɛ kɔ u ye kiraw nkalontigiya ala ma bala u jigiw kan kira dɔw bɛ yen u y'olu faga u balolen don tumana u y'a miiri sa nin kira ninnu nkalontigiyali ninnu fagali ko foyi t'a kɔ hɛrɛ kɔ tumana u y'a miiri sa ko balawu foyi tɛna bilen فعموا fa amu o kɔni kɛra dɔrɔn u ɲɛ yɛrɛ fiyɛna sa u ma tiɲɛ yɛrɛ ye yɔrɔ dɔn parce que n ye kojugu kɛ fɛn ma bɔ a la o kɔrɔ ye tiɲɛ tɛ o tumana sa u fiyɛna wa sɔmu u tulo gerenna ثم تاب الله عليهم o tumana ala ye balawu jigiw ka min kɛ mɔgɔw b'u la minnu tuubira ka segin u kɔ o mɔgɔ minnu tuubira summa taaba Allahu alayhim ala tuubira olu kan a y'olu ka tuubi minɛ n'aw seginna kɔ kan ni ala yafa deli ko ala y'u ka tuubi minɛ ثم عموا nka o kɔfɛ tuguni u tilala ka na fiye wa sɔmu u tilala ka na tulo gerenya كثير منهم mɔgɔ caman b'u la o kɛra o cogo la u mɔgɔ minnu tuubira n'ala y'u ka tuubi minɛ mɔgɔ caman tilala ka na bɔ olu la minnu tilala ka fiye i n'a fɔ kuma fɔlɔ ye minnu fiyena o ye musa tile fiyenenw ye o tumana yafa kɛra olu ma ka ko dilan o tumana isa nalen kɔ u tilala ka na fiyenkun ni k'u tulo gere ka bɔ tiɲɛ mɛnni ma na والله nka i k'a dɔn ala basirun bima ya'maluna u bɛ min kɛ ala ɲɛ b'a la ala t'i kɔrɔtɔ mɛn ala bɛna bɛɛ sara i sara la na لقد tiɲɛ yɛrɛ don كفر الذين mɔgɔw kafiriyara قالوا mɔgɔ minnu ko إن الله ko i k'a dɔn ala هو المسيح ko o de ye masihu ye ابن مريم min ye mariyama den قال المسيح masihu ko يا بني إسرائيل yaw bani israɛlakaw اعبدوا الله a ye ala bato ربي ne ma don وربكم ani aw ma إنه i k'a dɔn ko in jogo من يشرك بالله ni maa min ye fila fara ala kan فقد
tiɲɛ yɛrɛ la حرم الله ala ye haramuyali kɛ عليه o tigilama kan الجنة alijinɛ donni na ومأواه o tigi taayɔrɔ النار o tasuma do وما للظالمين wa foyi tɛ tɔɲɔnikɛla ye من أنصار dɛmɛbaara lahara do ذكر كفر الذين قالوا mɔgɔw kafiriyara lakari kɛfara lezina kalu inna allaha mɔgɔ minnu ko isa mariyama den isa k'o ye ala ye k'u kafiriyara dɛ وقال المسيح nka masihu yɛrɛ ko bani israɛlakaw ma يا بني إسرائيل ya aw bani israɛlakaw اعبدوا الله ربي وربكم a ye ala bato dɛ ala min ye ne ma ye ani aw ma إنه من يشرك بالله i k'a dɔn ni maa min ye fɛn fara ala ka bato sira kan فقد حرم الله عليه ala ye alijinɛ haramu ye o tigi ma wa ma awahu naaru wa taayɔrɔ foyi tɛ o la ni jahanɛmɛ tɛ وما للظالمين min من ansar wa dɛmɛbaa tɛ tɔɲɔnikɛlaw la ala kana an kɛ tɔɲɔnikɛla na لقد tiɲɛ yɛrɛ do كفر الذين mɔgɔw kafiriyara dɛrɛ قالوا mɔgɔ minnu ko إن الله k'i k'a dɔn ala ثالث ثلاثة ko sabanan do وما من إله ka sɔrɔ ma wɛrɛ tɛ إلا إله fɔ ala wahidun min ye ala kelen ye وإن لم ينتهوا ni kafiriw ma nin kuma in fɔli dabila أما يقولون o bɛ ka nin kuma jugu min fɔ لا nkalena يمسنا an bɛna sɔrɔli kɛ u la الذين mɔgɔw la kɛfaru mɔgɔ minnu kafiriyara منهم isa ka mɔgɔw la عذاب u bɛna ɲangata sɔrɔ alimun ɲangata min bɛ maa dimi a ko cogo di كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة a ko tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw kafiriyara o lezina kalu inna allaha salisu salasatin mɔgɔ minnu ko ala ye ala sabanan ye o fɔbaa minnu y'o fɔ k'u kafiriyara wa ma min ilahin إلا إله illa ilahun wahid ko ala foyi tɛ ala kelen kɔ وإن لم ينتهوا عما يقولون u bɛ nin kuma jugu min kan ka fɔ n'u ma nin dabila يمسنا الذين كفروا منهم عذاب أليم a ɲangata na kafiriw jɔsi u la minnu ye nin kuma in f'u la dɛ na أفلا يتوبون afala yatubuna a f'u tɛ segin kɔ sa wa إلى الله kana ala ma ويستغفرونه ni ka ala yafa deli والله i k'a dɔn ala غفور yafa masa do rahimun masa in bɛ hinɛ a ko mɔgɔ minnu bɛ nin kuma jugu in kan ka fɔ afala yatubuna ilallahi a f'u man ka segin u kɔ ka tuubi ka na ala ma ni ka ala yafa deli ala ye yafa masa ye hinɛ masa do n'a fɔ salisu salasa komi an yɛrɛ b'o dɔn cogo min na u b'a fɔ isa a n'a ba ani ala u ye ninnu saba de kɛ ala ye isa n'a ba ni ala saba na o tuma na an b'a fɔ a ma o ye fili de ye naam parce que n'i y'u yɛrɛ ɲininka k'a fɔ est ce que isa ye ala ye bon mais olu ko ala de y'a ci ala ye maa min ci ciden bɛ se ka o valeur sɔrɔ cogo di y'a dɔn o ka gɛlɛn a jaabi ka gɛlɛn u bolo fo ka s'a dan na ani k'a fɔ isa ye ala den ye n'i y'u ɲininka tuma o tuma ko est ce que ala den don u b'a fɔ ko ala den don bon mais i b'a fɔ tuma na ala ye furu kɛ u b'a fɔ u b'u kun firifiri k'o ka bon u da ma a tuma na n'ala ma furu kɛ den de bɛ sɔrɔ cogo di u ko non k'olu kan tɛ o denya ma bon n'u kan tɛ o denya ma k'a fɔ bɛɛ ye ala den ye hali wulu ye ala den ye o n'a nana o sira kan hali fali ye ala den ye olu bɛ ka na n'a ye sira min kan n'a nana o sira kan an bɛɛ ye ala den ye naam ما المسيح ابن مريم a ko i k'a dɔn masihu ibunu mariyama ma kɛ dɔwɛrɛ ye إلا fo n'a kɛra رسول kira de don قد tiɲɛ yɛrɛ la خلت من قبله الرسل wa kiraw kɔnna an ye dɛ وأمه a ba صديقة tiɲɛtigi kun do كانا يأكلان الطعام wa o fila bɛɛ tun bɛ dumuni kɛ انظر e ka filɛli kɛ كيف cogo jumɛn do يبين لهم الآيات ni ne ala bi walanwalali k'u ye n ka kabakow la ثم segi انظر e ka filɛli kɛ أنا
يفكون ka tila ka kafiru ta fa lajɛ ne ala bɛ wulibali f'u ye parce que a ko isa ma kɛ dɔwɛrɛ ye ما المسيح ابن مريم إلا رسول wa isa kun tɛ foyi ye kira kɔ خلت من قبله wa kira fɔlɔ tɛ dɛ kiraw tɛmɛn'an ye وأمه صديقة a ba kun ye tiɲɛtigi ye a ma janfa kɛ ani cɛmajɛ كانا يأكلان الطعام isa kun bɛ dumuni kɛ a ba kun bɛ dumuni kɛ n'a sɔrɔ u kun bɛ dumuni kɛ o kɔrɔ ye kira ti ala ti dumuni kɛ ni fɛn min kɔni ye dumuni kɛ o tɛ se ka kɛ ala ye bilen parce que o mago jɔra fɛn dɔ la ni fɛn dɔ tɛ o tɛ se ka balo bon ala y'a b'o sanfɛ mana maa o maa bɛ dumuni kɛ kun ye ka balo de ye mana fo ye mago ka jɔ fɛn dɔ la ka fari ka tari i na balo mana ala y'a bɛ nafu ka bɔ i la naam naam انظر e ka filɛli kɛ كيف نبين لهم الآيات an bɛ ka na ni dalilu ye k'a yir'u la pour que u ka se k'a dɔn ala ye min ye kira ye min ye nka nin bɛɛ kɔ dɛ ثم انظر sɛgɛ ka filɛli kɛ أنا ينفقون u b'u ɲɛsin yɔrɔ jumɛn na sira bi jir'u la a ye taa nin fɛ nin de jɛlen don u yɛrɛ ɲɛ bɛ yeelen la a kan mɛ o bɛɛ kɔ u b'u kɔ don ka sira wɛrɛ minɛ na قل mamadu a fɔ أتعبدون a ko aw bɛ sɔn ka fɛn bato من دون الله ala kɔfɛ ما fɛn na لا يملك لكم ضرا a tɛ se ka tɔɔrɔ se aw ma ولا نفعا a tɛ se ka nafa s'a ma والله k'a sɔrɔ ala tigitigi هو السميع ala de ye mɛnni masa ye aw ka fɔtaw la العليم dɔnni masa don aw la i y'a ye mamadu a f'u ye تعبدون من دون الله a fɔ aw bɛ sɔn ka fɛn bato ala kɔfɛ ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا fɛn min tɛ se ka tɔɔrɔ s'a ma a tɛ se ka nafa s'a ma a tɛ se ka tɔɔrɔ s'a ma a tɛ se ka nafa s'a ma o kuma bɛ dan boli yɛrɛ ni bolitigi zaati fila la mɛ u ka baara kɛli tɛ boli bɛ se ka tɔɔrɔ se mɔgɔ ma parce que n'i m'a bila i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ والله a bɛ se ka hɛrɛ s'i ma parce que dɔw ka jago yɛrɛ kunbɛn bɛ boli de ma o bɛ nafolo sɔrɔ o tuma na a k'a fɔ a tɛ se ka tɔɔrɔ s'i ma a tɛ se ka hɛrɛ s'i ma o ye boli n'a tigi ye jirikuru sigilen filɛ e yɛrɛ filɛ nin bɛ se ka mun k'i la fo ni e yɛrɛ hinɛna na k'a ta ka bila yɔrɔ min n'o tɛ a tɛ se ka bɔ a nɔ na a kungo bɛɛ bɛ e yɛrɛ kan mɛ o bɛɛ kɔ e jigi b'a kan y'a dɔn nin ye kabako da ye naam والله هو السميع العليم wa i k'a dɔn ala ye mɛnni masa ye a tɔgɔ ye di samiu mɛnni masa don el alim a bɛ jɔn lahalaya dɔn na قل muhamadu a fɔ يا أهل الكتاب ya aw kitabu ngew لا تغلوا a kana dansago في دينكم a ka diinɛ na غير الحق min tɛ tiɲɛ ye ولا تتبعوا a kana nɔfɛtugu kɛ أهواء قوم jamakulu ni dungɔ nɔfɛ قد ضلوا minnu filila minɛ kabulu ka kabini fɔlɔfɔlɔ وأضلوا wa u ye filili kɛ كثيرا mɔgɔ caman na وضلوا u yɛrɛ filila عن سواء السبيل ka bɔ sira tilennen kan استرجع u ye sira jɛ قل يا أهل الكتاب muhamadu a fɔ ya aw kitabu ngew yahudiya ni nasaraw لا تغلوا في دينكم a kana dansago a ka diinɛ na dɛ غير الحق min tɛ tiɲɛ ye aw ko ko isa ye ala de ye isa mun fɔ ye isa mun fɔ ye dɛ o tuma na a ye dansago a ka diinɛ na a kana dansago wala tattabi'u ahawa a qawmin a kana tugu jamakulu si ka hakilila kɔ قد ضلوا من قبل minnu filila kabini fɔlɔ وأضلوا كثيرا wa u ye maa caman fili dɛ وضلوا عن سواء السبيل wa u ye sira ɲuman yɛrɛ jɛ pewu a kana sɔn fiyewu olu ka aw tɔrɔnpe bi olu halakira u bɛ janɛmɛ kɔnɔ a kana sɔn a ka k'u si ye na لعن الذين mɔgɔw dangana كفروا mɔgɔ minnu kafiriyara من بني إسرائيل bani israɛlakaw la على لسان داود olu dangana dawuda nɛn kan وعيسى ani isa bunu mariyama مريم na ذلك o dangani min filɛ nin ye بما عصوا u ye dan de sago وكانوا o kun kɛra yataduna u bɛ dan sago كانوا o kun kɛra لا يتناهون u kun tɛ ɲɔgɔn ladi عن منكر wale jugura فعلوا
n'u y'o kɛtɔ ye u yɛrɛ fɛ لبئس ما كانوا a fɛn cɛjuguyara dɛrɛ u kun kɛra يفعلون u kun b'o baara min kɛ nin ye a ko cogo di الذين كفروا من بني luna lezina kafaru mɔgɔw kɔni dangana o min bani israɛlakaw la ala lisani dawudu u dangana dawuda nɛn kan ani isa bunu mariyama dawuda nɛn ka kɔrɔ ye u dangana parce que sabtu mɔni ko u ladila o la ɔ tuma min na n'u m'o dabila dawudu fana y'u danga a ko ala u danga ɔ u danganen olu kɛra warabilenw ye warabilenw parce que yahudiyaw ni nasaraw ka kɛlɛ ye ko silamɛw b'a f'u ma ko olu dangana ko u kɛra kiridata wal khanasi ko o tuma na ko silamɛw y'u neni an tɛmɛna ka kunu o tuma na dawudu ka dangani in kɛra a fɔra de u kana sabtu mɔni kɛ u y'o kɛ min kɛ ala y'u danga u kɛra kiridatu ye na wa isa bunu mariyama o ka dangani kɛra maida ko ye u ko maidatan mina samai takun lana idan wa akhirna wa ayatan an b'o sura yɛrɛ de la ayiwa jazakumullah ayiwa a bɛ ɲɛfɛ dɛ a ɲɛna o tuma na dumuni minɛ nalen kɔ u tilala ka muruti k'u ti limaniya ala fana ko kira fana ko ala k'u danga o dangani kɛra el khanazir olu kɛra lɛfalu ye na bima asaw u ɲanga taara ni fɛn de ye bima asaw u ye ala sɔsɔli min kɛ wa kɛnu ya'tadun u kɛra mɔgɔ ye minnu bɛ dan sago o kun di ɲɔgɔn laji ka bɔ walejugu si la ni dɔ y'o kɛ an filɛ o de la bi balawu filɛ a yɛrɛ kan wala o tuma na u kun di ɲɔgɔn laji ka bɔ walejugu si la u ye min kɛ o tuma na o de kama labisa ma kɛnu yafalu tuma na kojugu da de ye ka walejugu kɛtɔ ye k'i da de o tuma na anw ta tɛ bi walejugu kɛtɔ k'an da de o tɛ bi mɔgɔ min bɛ walejugukɛla ta a tɛgɛ ma o de kɛlɛlen don mɔgɔ min ko a ye walejugu dabila e de bɛ kɛlɛ walejugukɛla tɛ ta a tɛgɛ ma dɛ min b'a fɔ a y'a dabila o de bɛ kɛlɛ tuma na anw juguyara nin waati in ta ye tuma na ala ka yafa a ma wala u tɛ se k'a fɔ wa u tɛ sɔn i k'a fɔ fɔ ni ala yɛrɛ de ko i k'a fɔ a ma nɔgɔn dɛ ala k'an dɛmɛ amin ترى كثيرا منهم i bɛ mɔgɔ caman y'u la يتولون الذين كفروا u bɛ kafiriw k'u teri ye لبئس ما قدمت لهم أنفسهم u ni ye fɛnjugu labɛn u ye أن سخط الله sabu ala dimina عليهم olu kɔrɔ وفي العذاب wa ɲangata kɔni na olu tigitigi leduna o duminen bɛ u duminen do ye ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا i bɛ mɔgɔ caman ye yan yɔrɔ in na tafsiri fila de b'a la ko i bɛ mɔgɔ caman ye yahudiyaw la minnu tubira ka kɛ silamɛ olu b'u teliya ka don kafiriw la mais tafsiri ko wulibali yɛrɛ ye min ye k'a kan bɛ silamɛ nafigiw de ma a kɛra yahudiya a kɛra maa o maa ye mana i bɛ nafigiw de ye toujours olu de bɛ gɛrɛ cɛnikɛla ninnu u b'o k'u teri ye a la kafiri ninnu u b'olu k'u teri ye ka silamɛw to yen o de la n y'a fɔ yan siɲɛ caman alakira ka gundo caman kun bɛ yen a kun tɛ se ka sutura parce que a juguw de tun b'a sen kɔ u bɛ seli a ka misiri kɔnɔ u n'a bi ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kumana n'a ye kɛlɛ min labɛn juguw kama an k'an ka nin kɛ an k'an ka nin kɛ yanniw ka bɔ misiri kɔnɔ yɛrɛ o b'a sɔrɔ nafigiw taara kibaru cari fan bɛɛ fɛ o de la kira ka huta caman tiɲɛn'a bolo k'a sababu kɛ nin senkɔrɔ juguw de an tɛ u yarabi ala k'u dɛsɛ ala k'u danga sɔli ala rasul na لبئس ما قدمت لهم أنفسهم fɛn cɛjugu ye nin ye u niw ye min dilan ka di u ma dɛ na أن سخط الله عليهم a juguya ye jumɛn ye sabu ala fununa u kɔrɔ walahum وفي العذاب wa fil azabi hum khaliduna wa u bɛ ɲangata la fana u duminen u ti bɔ ala kana an don a la na ولو كانوا يؤمنون بالله n'a sɔrɔla u kun dalen bɛ ala la والنبي ka da nabi ɲuman in na وما أنزل إليه ani fɛn min jiginna muhamadu kan ما اتخذوهم أولياء wallahi u kun di ninnu k'u teriw ye
nga sa كثيرا منهم mɔgɔ caman de bɛ selila ninnu na fasikun cɛni jugu kɛlaw do cɛni jugu do dɛ ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي n'a sɔrɔla k'u kun dan bɛ ala la k'u kun dan bɛ ala ka kira la tiɲɛ yɛrɛ la وما أنزل إليه ani fɛn min jiginna kira kan awliya u kun tɛ mɔgɔ ninnu minɛ fiyewu k'u k'u ɲi ye ala tɛ maa min fɛ kira tɛ maa min fɛ e bɛ kira nɔfɛ min ko a tɛ kira fɛ e k'o k'i teri ye o kɔrɔ i ma limaniya ولكن كثيرا منهم فاسقون nka maa caman yɛrɛ de b'u la fasikun na cɛnikɛlaw do لا ngale na تجدن muhamadu i bɛna sɔrɔli kɛ أشد الناس mɔgɔw la gɛlɛmanba la عداوة minnu ka juguya ka bon للذين آمنوا muminunw kan اليهود o ye yahudiyaw ye والذين أشركوا ani makan kafirifinw ولتجدن أقربهم ngale na i bɛna sɔrɔli kɛ u la sɔ suruman na مودة kanu yɛrɛ la للذين آمنوا mɔgɔw ye minnu limaniyara الذين قالوا minnu ko إنا نصارى k'anw ye nazaraw ye ذلك o min filɛ nin ye بأن منهم قسيسين sabu kisisina dɔnnibaabaw b'u la ورهبانا ani alabatobaabaw وأنهم wa olu minnu filɛ nin ye لا يستكبرون beruna olu t'u yɛrɛ bonya a ko cogo di لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود a ko ngale na i bɛna sɔrɔli kɛ mɔgɔ min ka jugu muminunw ma ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan n'o tɛ silamɛw fɛ fiyewu ko i bɛn'o sɔrɔ o ye yahudiyaw de ye yahudiyaw de ka jugu kosɛbɛ silamɛw ma u t'u fɛ u ka kɛ yɛrɛ walezina ashiraku ani mɔgɔ minnu kafiriyara bolisɔnna kafiri ninnu ani yahudiyaw ni jugu bɛ silamɛw la olu de ka juguya ka bon ka tɛmɛ bɛɛ ta kan ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى nka i bɛna mɔgɔ sɔrɔ min ka kanu ka surun u la ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye mɔgɔ ye minnu ko anw ye nansaraw ye ذلك بأن منهم قسيسين sabu nansara ninnu na kisisinaw b'u la kisu kɔrɔ de ye dɔnniba ayiwa o y'a fɔcogo dɔ ye a fɔcogo wɛrɛ bɛ yen kisisu dɔnniba kerecɛn dɔnnibaaba olu de bɛ wele kisisu a bɛ wele kisun o ye kerecɛn dɔnniba ye kisisu o ye kerecɛn dɔnniba ye kisisiyunaw o y'a jamu ye mufradu ye fila de ye kisun kisisun kisun o ye mɔgɔ kelen ye kisisu o ye mɔgɔ kelen o tuma na n'i b'a jamu ɲini o ye kisisiyuna ye o tuma na ko kerecɛn dɔnnibaw de bɛ wele ko kisu walima kisisu o tuma na o y'u ka dɔnnibaw ye wa ruhubanan o do wa ani alabatobaabaw ruhubanu de ye kerecɛn mɔri ye dɔ in ye dɔnnibaa ye komi an yɛrɛ fɛ yan dɔnnibaw bɛ yen mɔriw bɛ yen mɛ n'an ko mɔri i n'a fɔ nin ruhubanu de ye min siranna ala ɲɛ a taara a ka buguni jɔ kɛrɛfɛ a bɛ don sɔwumatuni kɔnɔ k'a ka ala bato o ni egilizi tɛ kelen ye a ka sɔwuma b'a bolo a kelen bɛ si a ka ko bɛɛ bɛ yen mana ko o caman b'u la fana na وأنهم لا يستكبرون olu kɔni yɛrɛ bonya kelen tɛ olu la olu t'u yɛrɛ bonya bon sisan ɲininkali bɛ yɔrɔ min na kerecɛn bɛɛ bɛ ten wa yɔrɔ ko de don wa waati ko de don wa ni ɲininkali in bɛ tafsirikɛlaw bolo mɛ tafsirikɛlaw y'a jira nɔ a bɛ yɔrɔ bɛɛ ta ka taa komi a bɛ ban yɔrɔ dɔ la a bɛ kɛ xaasu dama ye parce que alakira bɛ nin fɔ don min na sallallahu alaihi wasallam ni aya bɛ na don min na o y'a sɔrɔ tɔɔrɔ bonyana kira kan fo ka tɔɔrɔ dan sagonen n'a kamana gana silamɛ minnu sɔnna ka tuubi ka fara kan a y'u wele a ko a bɛ taa habasha komi a b'a kalama cogo min a bɛ taa Éthiopie n y'a mɛn ko masakɛ dɔ bɛ yen kerecɛn don maa ti tɔɲɔ a ɲɛna wa a yɛrɛ ti maa tɔɲɔ mana a ye taa kalifa ye yanni ala ka dɛmɛ ka na
bon o kɛra min na silamɛ gɛlɛyaba bi minnu kan ni dɛmɛbaa t'olu la o don olu wulila ka bɔ cogo ɲini kitabutigi b'a f'u ye a ko mɔgɔ cɛ 11 de bɔra o don cɛ 11 kira ka nin kuma in na cɛ 11 de bɔra ka Éthiopie magwɛ ani muso 4 o cɛ 11 na Usman bin Affan kun b'a la o n'a muso Ruqiya alakira denmuso sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Usman n'o bɔra mɔgɔ bɔlen ninnu na Zubairu bin al-Awwam ale kun b'a la Abdullahi ibn Mas'ud ale kun b'a la Abdurrahman bin Auf ale kun b'a la Abu Zarri Abu Huzaifata ibn Utuba Abu Huzaifa ibn Utuba o kun b'a la n'a muso kun don muso min tɔgɔ ye ko Sahalatu bintu Suhail ayiwa Ibn Amru fana kun b'a la wa Mus'ab bin Umair ale fana kun b'a la Abu Salama Ibn Abdul Asad ale fana kun b'a la a n'a muso Umu Salama bintu Abi Umiya Usman bin Maz'un ale fana kun b'a la Amiru ibn Rabi'a ale kun b'a la a n'a muso n'o ye Leila ye bintu Abi Hasmata olu bɔra wa Hatibu ibn Amr fana ale tun bɛ mɔgɔ bɔlen ninnu na wa Sahalu ibn Bayda ale fana kun b'a la o y'a mɔgɔ 11 ye ko u bɛɛ bɔra ɲɔgɔn fɛ k'u dogo f'u sera batigɛyɔrɔ la k'u selen u donna kurun kɔnɔ pour que ka batigɛ ka taa Éthiopie u ye batigɛ nisfu dinar mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen dinaru sanu dinaru tilancɛ o de kɛra k'i tigɛ nin ye hijira fɔlɔ ye a kɛra arajabu de la fi sanatil khamisati min al ba'sa kira ka kiraya san 5nan nin dekun in bonyane ninnu hijira la ninnu de ye mɔgɔ fɔlɔ ye minnu hijira la ka taa Éthiopie summa kharaja Ja'far ibn Abi Talib Sayyidina Ali balimakɛ Ja'far o sɔrɔla ka bɔ ka tugu ninnu na fatataba al-muslimuna ilayha silamɛw kɔni tora dɔrɔn ni min degunna n'o ye bɔda sɔrɔ o bɛ boli ka taa Éthiopie ayiwa fɔ silamɛ jate taara se isnaini wa samanina rajulan cɛ 80 ani cɛ 2 musow sen d'o la denmisɛnninw fana t'o la cɛ 80 ni cɛ 2 musow sen d'a la u ni denmisɛnnin minnu fana hijira la olu sen t'a la tafsir Bagawi de b'a walawala quoi comme n bɛ ka a belebelebaw dɔrɔn de ta sinon a walawalalenba don tafsir Bagawi kɔnɔ o tuma na mais Ja'faru segira ka bɔ Najasi fɛ yen ko ni cɛ 70 ye Najasi yɛrɛ ka mɔgɔw la dɔw ko ni cɛ 80 ye Najasiw ka mɔgɔw la nka Najasi ye a denkɛ da Ja'faru kan ka sɔrɔ ka lɛtiri dɔ sɛbɛn ka di denkɛ in ma a ka t'o lɛtiri di alakira ma sallallahu alaihi wasallam y'a dɔn Najasi chrétien de kun don chrétien ɲɛmɔgɔ de don mais a ye silamɛ ninnu mara a y'u bisimila tɔɔrɔ mun sɔrɔ kira yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ o tuma na Ja'far tora ka silamɛya ɲɛfɔ Najasi ye ka silamɛya ɲɛfɔ a ye a bɛ ayaw kalan kuranɛ minnu jiginna Ja'far ɲɛna a b'olu kalan Najasi ye fɔ a ko donna Najasi kunkolo la o tuma na Najasi ye lɛtiri dɔ ci alakira ma a ko kira ma o lɛtiri in kɔnɔ ya Rasulallahi ashhadu annaka Rasulallahi sadiqan musaddiqan wa qad bay'atuka wa bay'atu ibn ammika wa aslamtu lillahi rabbil alamin wa qad ba'astu ilayka ibni azha wa in shi'ta an atiyaka bi nafsi fa'altu wassalamu alayka ya Rasulallah. Najasi ye lɛtiri min sɛbɛn ka lɛtiri in di a denkɛ ma k'a k'a di alakira ma o ye Ja'faru ka sohuba la alors u nalen Ja'faru ni jama fɔlɔ olu donna kurun dɔ kɔnɔ Najasi denkɛ ni jama wɛrɛ u donna kurun dɔ kɔnɔ mais Ala y'a kɛ kurun in selen ba camancɛ la Najasi denkɛ bi kurun min kɔnɔ kurun in tununna
kuru in tununa najasi de tora o cogo la o tumana Jafar kɔni Ala ye o segi kana Alakira yɔrɔ la ani cɛ ninnu nana u ko cɛ 70 de don cɛ 70 kun don ko sufi fini b'a bɛɛ kan na suf kasafini b'a bɛɛ kan na ayiwa ko cɛ 62 kun b'a la olu ye Éthiopien yɛrɛw ye mais cɛ 8 b'a la olu ye Samikaw ye o kumana Alakira sɔrɔla olu mɔgɔw sigilen Alakira sɔrɔla ka suratu Yasin kalan u ye tuma min na ni suratu Yasin kalanna u ye u kasira u ko k'olu dara nin diinɛ na olu bɛ sa nin diinɛ na u bɛ nin diinɛ in dɛmɛ u ka seko bɛɛ la fana tuma na o de la ko nin aya in de nana k'a fɔ i bɛ mɔgɔ min sɔrɔ ko o ka teli ka don silamɛw la ka kɛ silamɛ ye ayiwa ko o ye kerecɛnw de nasaraw de bon alhamdulillah o tuma na i b'a ye siɲɛ caman kerecɛn tu bɛ taa ka ca ka don silamɛya la ka tɛmɛ yahudiya kɔni yahudiya fana ye fɛn ye u ka dɔgɔ u man ca bon est-ce que anw fɛ yan kɔni n'a bɛ yan yɛrɛ a jogo de bɛ se ka ye mɔgɔw la yan mais hakika tigi ka dɔgɔ aw na yan a faamuna